ne balimaw bi an sigikun fɔlɔ ye mun ye Asimi ye tagali min kɛ Irisi jamana kan a ye discours min kalan an bɛna an da don o de la k'o walawala tellement que discours ye Afrique kunna wolo ka Mali kunna wolo ka Mali segin a danbe kɔnɔ an bɛna an da don o de la n'an bɔra ye Ibrahim Traoré ale ye gouverneur ninnu cancan gouverneur ye jɔn ye Afrique dirigeant kolon minnu bɛ Afrique kunna n'o o fɔlɔ ye Macky Sall ni Petite Patata ninnu ye ka taa Ibrahim Traoré gagné da olu kan an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye Union africaine ye olu fana tun kan ka taa Mali kɔnɔ Asimi ko ala ka n'u ci dɛ i y'a faamuya b'a la ko Mali bɛ k'u ma haramu ye k'u sen tɛ don Mali kɔnɔ parce que gouverneur don o tɛ yen Afrique kama o bɛ jɔndenya min na u k'a dabila Asimi ko k'u sen tɛ don Mali kɔnɔ an b'an da don o la n'an bɔra yen CEDEAO mɔgɔw olu fana ko Niger ye coup d'état min kɛ k'olu ma jɛn n'a ye ko mɔgɔ kura minnu bɛ Niger kun na k'olu bɛ t'u ta ka bɔ o place la wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ mɔgɔ si kana paniquer mɔgɔ si kana siran mɔgɔ si kana nin yɛrɛ minɛ kosɛbɛ yɛrɛ parce que depuis ala ka CEDEAO da o bɛ nin jugu sagoya ni faden sagoya de la o tɛ se ka ci ka ci an bɛna olu fana bila o place la nin de ye an sigikun ye ne balimaw Asimi taara Irisi jamana kan a ye discours min kalan mɔgɔ caman m'a faamuya mais an bɛna walawala k'a bara ci ka di aw ma Asimi ka discours ɲɔgɔn a ma kɛ ye Asimi ka discours ɲɔgɔn cɛ ma kuma fɔ ye Asimi ye discours min kalan a discours ɲɔgɔn ma kalan ye an bɛna o de fɔ aw ye ne balimaw Asimi ka discours fɔlɔ i y'a faamuya b'a la laɲini fɔlɔ laɲini min bɛ Afrique bɛɛ kunna wolo an ka wari o bɛ se ka k'an ta ye cogo min na an yɛrɛ bɛ se k'an ka wari dilan cogo min na Asimi nana ni o stratégie ninnu de c'est pour cela que Birisi tɔgɔ bɔra a da kɔnɔ Birisi tɛ dɔwɛrɛ ye union i y'a faamuya b'a la union mɔgɔ sɛbɛ tɔn min bɛna sigi union mɔgɔ sɛbɛ ni danbetigi tɔn min bɛna sigi o de tɔgɔ ko Birisi union danbetigi tɔn union halala tɔn union maɲanama tɔn union i y'a faamuya b'a la tɔn min bɛ hinɛ fantanw na o tɔn min bɛna sigi n'a tɔgɔ de ko Birisi Asimi ko k'olu bɛna don a la n'an donna a la a kɔrɔ ye mun ye an yɛrɛ b'an ka banque mondiale dilan an ka wari bɛ dilan an fɛ an tɛ dulon mɔgɔ la tuguni mɔgɔ tɛna juru don an na parce que an yɛrɛ de b'an ka wari tigɛ Asimi ko k'an bɛna don Birisi la n'an donna Birisi la Faransi bɛ sa États-Unis bɛ sa u mago bɛ tiɲɛ u ka wari valeur bɛ bin pewu o bɛ kɛ juguw sago ye ko nka cɛ Asimi ka discours i y'a faamuya b'a la a ɲɔgɔn ma fɔ Irisi jamana kan n'aw hakili b'a la Kadafi tun ye nin sira de ta ko an ka k'an yɛrɛ ye an ka fɛn bɛɛ ka k'an yɛrɛ an ka wari an ka banki an yɛrɛ ka nin bɛɛ dilan walasa an yɛrɛ bɛ se k'an yɛrɛ mago dilan cogo min na o de la o taara Kadafi faga Asimi filɛ nin ye ka taa Kadafi ka o stratégie de lawaleya Irisi jamana kan Asimi filɛ nin ye ka taa Kadafi de ladege Irisi jamana kan nin bɛ tubabuw tɔɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de la Amérique ɲɛ bɛ nin ko in natɔla la i y'a faamuya b'a la o bɛ ka nkalon sugu bɛɛ ta k'a da Mali la parce que Faransi o dɛsɛra o ta tiɲɛna o halakira Amérique tun bɛ Faransi kɔfɛ de ka Faransi pousser k'u bila Mali la ka Faransi su k'u bila Mali la Faransi dɛsɛra min kɛ Amérique nan'i congo kɛnɛ kan walasa o bɛ se ka Mali bagabaga an ka tugu kɔ cogo min na Amérique ɲɛ bɛ nin natɔla de la n'an donna Birisi la i y'a faamuya b'a la an ka wari bɛ kɛ an ta ye an ka jamana bɛ segin a danbe kɔnɔ wa i y'a faamuya b'a la an tɛ taa tunga la tuguni wa euro bɛ bin i y'a faamuya b'a la dolari bɛ bin ninnu jamana fila bɛ kɛ juguw sago ye Europe ni Amérique ni Afrique bɛɛ sera ka don Birisi la walima Mali ni Burkina mana don Birisi la an yɛrɛ ka banque mondiale an b'a dilan wari bɛ tigɛ an fɛ hɛrɛ bɛ don an fɛ c'est à dire que Europe ta bɛ tiɲɛ Amérique ta bɛ tiɲɛ Asimi ye discours min kalan ani stratégie min bɔra Asimi da kɔnɔ Asimi ye kuma minnu fɔ o bɛ tubabuw tɔɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que tubabuw bɛ fɛ hali bi an ka to jɔnya la an ka to olu ka banque mondiale kolonden in kɔnɔ banque mondiale min b'an ta tiɲɛ
banque mondiale min b'an kɛ faden sago ye banque mondiale min bɛ an kɛ juguw sago ye parce que ka anw to faransi ni ameriki ka banque mondiale ninnu kɔnɔ an tɛ se ka ci ka ci mais n'an donna birisi la birisi ka laɲini tɛ foyi ye i y'a faamuya bala bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ ka lafiya wa bɛɛ ka segin danbe kɔnɔ o de ye birisi ka laɲini ye n'anw donna birisi kɔnɔ ameriki tɛ se k'an joli min faransi tɛ se k'an joli min o tɛ se k'an mago sa tuguni an bɛ kɛ an yɛrɛ ye o de la n'i ye Asimi ka discours in lamɛn a bɛ komi a ye muru de ta k'a turu tubabuw la parce que tubabuw tɛ fɛ anw ka bɔ jɔnya la Asimi ko anw bɛ bɔ jɔnya de la diyagoya an yɛrɛ bɛ an ka wari dilan an yɛrɛ b'an ka fɛn bɛɛ k'an yɛrɛ ye Asimi taara o de ɲɛfɔ Putini ye an bɛ birisi kɔ an ka dɛmɛ bɛ birisi ye wa an bɛna don birisi la n'an donna birisi la an ka wari an yɛrɛ bɛ se ka fabriquer n'an dun sera k'an ka wari fabriquer dɔrɔn o ye an bɔlen jugu sago denya la n'i y'a ye bɛɛ sago bɛ k'an ka wari bloquer n'i y'a ye i y'a faamuya b'a la faransiw bɛ k'u sago kɛ anw na wari ta fanfɛ yɔrɔ don sinon an n'u tun bɛ ɲɔgɔn na fɛn o fɛn na an y'o bɛɛ tigɛ mais anw yɛrɛ tɛ se ka wari dilan olu de bɛ anw ka wari dilan a bɛ komi hali bi u sago bɛ an na mais n'an donna birisi kɔnɔ k'an ka banque mondiale dilan faransi sago tɛna kɛ anw na tuguni ameriki sago tɛna kɛ anw na tuguni nin ye an tɛgɛ bɔlen ye ɲɔgɔn bolo anw kɛra an yɛrɛ ye n'i ye Asimi ka discours jate minɛ a nafa ka bon fo k'a fɔ k'a nafa ka bon parce que fɛn bɛɛ dulonnen bɛ wari de la wari de la clé du monde ale de bɛ da bɛɛ yɛlɛ o tɛ anw bolo mais an bɛ n'o sɔrɔ sira min fɛ Asimi ye o de fɔ Putini ye birisi wa nin y'an donnen de ye birisi la i y'a faamuya bala n'an donna birisi la dɔrɔn lafiya nana ameriki ta bɛ tiɲɛ faransi ta bɛ tiɲɛ n'i y'a ye hali bi u bolo jalen b'an kan na wariko ta sira don dɛ n'i y'a ye hali bi u bɛ k'u da don an ka ko la wariko ta sira don n'an yɛrɛ sera k'an ka wari dilan dɔrɔn o y'a bannen pewu ni min ko i bɛ molobaliya ta ka ɲɛsin an ma an bɛ taa Putini ka satanden minɛ k'i bo tigɛ n'a ye a banna ka taa Putini ka satanden minɛ k'i bo tigɛ n'a ye an bɛ Asimi fo discours ɲɛna fo ka dama tɛmɛ i ye discours min kalan a ye anw jigi fa i ye discours min kalan a ye anw jigi sigi parce que Afrique avenir i taara o de préparer Irisi jamana kan Afrique économie i taara o de dilan Irisi jamana kan Africains bɛ se ka lafiya Mali tɛ dɛ Afrique bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na Asimi o kuma de fɔ Putini komi sake Kadafi tun bɛ sira min kan laɲini min tun bɛ Kadafi la Asimi taara o de fɔ Putini ye anw bɛ don birisi la k'an ka banque dilan k'an ka wari tigɛ an yɛrɛ ye k'an ka fɛn bɛɛ kɛ an yɛrɛ ye o ka fisa an ka taa dulon mɔgɔw la walima ka to ka na jurubaw kari an yɛrɛ la faransi ninnu filɛ nin ye banque mondiale ninnu an ye juru dɔw la dɛ o dɛsɛra k'an ka juru sara dɛ dɛti b'u la nin bɛɛ ye an yɛrɛ ka wari de o bɛ fɛn min suɲɛ anw bolo i y'a faamuya b'a la o bɛ t'o de feere ka tila ka caman ta o la k'o bila kɛrɛfɛ o yɛrɛ bɛ balo o la o bɛ tila tuguni ka dɔɔni b'o la an yɛrɛ ka fɛn ka tila ka n'o di an ma ko juru an yɛrɛ ka fɛn o b'o de minɛ anw na ka tila tuguni ka dɔɔni b'o la k'o y'o juru don an na mais a ka bon hakili ma a ka bon hakili ma k'an to ninnu bolo an tɛ bɔ jɔnya la Asimi taara o stratégie de i y'a faamuya b'a la fɔ Putini Asimi o kuma de kɛ Irisi jamana kan nin ka go Americains ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan nin ka go Faransɛw ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan anw ka don birisi la n'an donna birisi la o y'an kɛlen ye an yɛrɛ ye ninnu dun tɛ fɛ an ka kɛ an yɛrɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke u bɛ fɛ an ka to olu bolo an ka wariko an ka fɛn bɛɛ ka to olu bolo Asimi ko o de tɛ kɛ anw bɛ don birisi la n'i donna birisi la o ye kɛlen i yɛrɛ ye c'est à dire que olu parce que birisi ɲɛmɔgɔ filɛ nin Putini depuis Ala k'a d'a ma fantan tɔɲɔ i y'a faamuya b'a la Chine ɲɛmɔgɔ depuis Ala k'a d'a ma fantan tɔɲɔ i y'a faamuya b'a la Corée président depuis Ala ka ninnu da ninnu ma fantan tɔɲɔ an mana don olu ka jɛ la yiriwa bɛ na hɛrɛ bɛ na wa an bɛ kɛ an yɛrɛ ye wa an sago bɛ sɔrɔ Asimi ka discours n'i ye se kɛ Americains ye bilahi o bɛ bɔmu bila ka taa Asimi kun ci n'i ye se kɛ Faransɛw ye Asimi discours min kalan bilahi o bɛ muru ta ka taa kan tigɛ o ye Kadafi faganen de la Kadafi tun bɛ fɛ an ka wari ka kɛ an yɛrɛ ta ye
an k'an ka bankiw dilan banki minnu bɛ se ka juru don an na banki minnu bɛ se ka afiriki yiriwa parce que n'an yɛrɛ y'an ka banki dilan an ka fɛn bɛɛ an yɛrɛ de ta ye ni gɛlɛya bɛ an kan an bɛ taa wari mugu ta banki la dɔrɔn k'an ka siraw dilan i y'a faamuya b'a la k'an ka pɔnw dilan k'an ka fɛn bɛɛ dilan parce que banki y'an yɛrɛ de ta ye Europe bɛ ten de Union européenne bɛ ten de u ka dugu bɛɛ jɔ cogo ye kelen ye u ka sira bɛɛ ye kelen ye u ka sɔrɔ bɛɛ ye kelen ye i y'a faamuya b'a la u ka sara bɛɛ ye kelen ye Kadhafi nana ko a bɛ afiriki kɛ o cogo de la u ma sɔn u y'a faga a Asimitara Kadhafi ladege Irisi jamana kan laɲini min tun bɛ Kadhafi la Asimitara o de fɔ Putin ye an bɛ fɛ k'o baara de lawaleya wa nin ye an donnen birisi la min ye i y'a faamuya b'a la droit de l'homme mɔgɔ ye Putin comment ça s'appelle américain ninnu ni faransɛw ka droit de l'homme ye an bɛna bɔ o kɔnɔ ka taa don birisi la birisi o de ye droit de l'homme ye o de bɛ bɛɛ fɛ o de bɛ fantanw ka hakɛ d'u ma o de bɛ tiɲɛ kan Asimi an b'i fo an bɛ bɔ o yɔrɔ la an bɛ na Ibrahim Traoré i ka discours a ye an jigi fa ka an jigi sigi ka Afiriki segin a danbe kɔnɔ cɛkɔrɔba jugu minnu bɛ Afiriki ko la n ko Ibrahim Traoré ko da u ka garankɛ ma min da bagolo kan Macky Sall sigilen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ko gouverneur minnu bɛ Afiriki kunna ko waati dɔ sera ten sa u ka bɔ gouverneur la parce que président tɛ quoi Faransi ka baarakɛdenw don Faransi ka cidenw don Faransi ka jɔnw don Ibrahim Traoré ko tɔɔrɔ min bɛ an kan degun min bɛ an kan gɛlɛya min bɛ an kan terrorisme kɛlɛ min bɛ an bolo ko foyi tɛ ni Faransi ka gouverneurs tɛ ko parce que o tɛ Afiriki population fɛ o bɛ Faransi de fɛ o bɛ Amérique de fɛ o b'olu de ka baara la ko waati dɔ sera u ka bɔ jɔndenya la ko sinon ko génération min bɛ bi k'olu tɛ tan di cɛkɔrɔba ma dɛ i kunsigi kana dan cɛ ma dɛ i kunsigi ka kɛ kɔɔri mugu ye k'olu b'i bo tigɛ ka tɛmɛ Ibrahim Traoré ça veut dire a ye Macky Sall ninnu ka génération i y'a faamuya b'a la u ka jugu sagoya n'u ka kodɔnbaliya n'u ka lagasaya n'u ka jitɔya a y'o don Macky Sall tulo kɔnɔ o lɔri kɛ Macky Sall ka cɛ to yen n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Afiriki a ka jaabi Macky Sall taara k'ale b'a jaabi o kɛnɛ kelen kan Putin ko k'ale sɔnna Ibrahim Traoré ka kuma ma k'a ye kuma min fɔ k'o de ye tiɲɛ ye ka tila ka tɛgɛrɛ fɔ Ibrahim Traoré kun ko nin de ye cɛya ye ni tiɲɛ nana fɔ hali n'a bɛ yɛrɛ kun kan Putin ye tɛgɛrɛ fɔ Ibrahim Traoré parce que a ye discours min kalan i y'a faamuya b'a la jɔnden minnu bɛ an ka jamanaw kunna faso kumasulu den minnu bɛ an ka jamanaw kunna Ibrahim Traoré y'u sɔn kolon de don u tuloden kɔnɔ u jogo k'o de fɔ u ye o bɛ sira min kan Afiriki ka hɛrɛ t'a la Faransi ni Amérique de ka hɛrɛ b'a la u ka bɔ o sira kan u ka da tiɲɛ sira kan sinon malo b'a kɔfɛ Traoré an ye Traorélakaw dɔn ni nin de ye olu tɛ siran dɛ wa Pétini ye baara min kɛ Burkina président a ye masakɛ mana Burkina min y'a ɲɔgɔn kɛ hali Thomas Sankara ma ka baara ɲɔgɔn kɛ Ibrahim Traoré a ye min fɔ an ka nin lagasa ninnu ye k'u can cogo min na k'u faga bɛɛ ɲɛna ka tila k'u su don hali Thomas Sankara ma ni ɲɔgɔn kɛ a ye dimi don Alassane Dramane Ouattara Dara wulila Macky Sall Bazoum o bɛ lahara Ghana président k'u ka bɔ jɔndenya kɔnɔ Afiriki ka hɛrɛ to ka nin taabolo la taabolo min bɛ bolo Afiriki ka hɛrɛ t'a la kumasulu don Afiriki ma tacɛn don Afiriki ma u ka sira ɲuman ta sinon malo b'a kɔfɛ k'u kɛra komi ɲugun t'an fɛ Afiriki an bɛ Ibrahim Traoré fɔ denmisɛnnin fitinin san 37 a ye bula don a faw la Putin yɛrɛ ye tɛgɛrɛ fɔ a ko Vladimir Putin a ye tɛgɛrɛ fɔ a ko cɛ don ko mɔgɔba don ko danbetigi don ko ninnu bɛ Afiriki jɔ k'a sɔnna u ye k'a sɔnna Asimi ye k'a sɔnna Ibrahim Traoré k'u bɛ sira min kan k'u kana bila dɛ ko nin de ye tiɲɛ ye Putin ka tɛgɛrɛ fɔ mɔgɔ kun nin y'a fɔlɔ de ye Macky Sall y'a ko a kun biri kɛnɛ kan ye Putin ko k'a sɔnna dɛ Ibrahim ye min fɔ de ye tiɲɛ ye Macky Sall k'u ka delili dabila ka na delili kɛ a y'an sɔn alikama la a y'an sɔn bugu la a y'an sɔn ɲɔ la a y'an sɔn Ibrahim Traoré ko nin si tɛ laban an bɛ jɔ de ka baara kɛ tiɲɛ kan o de bɛ laban mais ka to kana mɔgɔw deli ko kumasulu don Irisi bɛ ka baara min kɛ ko an Africains yɛrɛ bɛ se k'a kɛ Irisi bɛ cɛsiri min na ko Afiriki denw bɛ se k'a kɛ Ibrahim Traoré nin de fɔ Macky Sall ko ka gɛrɛbuya dabila ten sa
aw watu aw ye aya di nenema aya di alama hi sabidillahi kongo bena bele jamanja sanfa dugu fana kokili ite dabata ikata biri ka sebeta nko nunu ye sebe de ke nunu be bara de la ha Ibrahim Traoré anga dirigeant lagasa nunu ku ko oto ko min ko fe nu kora nin ko fe nena gomine ewa population be ça ko nyugum be population be la u nyugum be Afrique population be la nyamugo jugu nunu France ka gouverneur nunu u nyugum be Afrique be la wo bo beta china ambe Ibrahim Traoré fo ka wali ɲuman dɔn saya dun balo tɛ yen siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa cɛ ka kɛ cɛ ye cɛ kana kɛ cɛkɛ ye walima cɛ kana kɛ bisɔrɔ ye Ibrahim Traoré i ye Afrique kunna wolo i ka discours nka cɛ dɔw yɛrɛ bɛ bana la dɛ an y'a mɛn ko Ibrahim Traoré ka discours bɔlen a cɛkɔrɔba caman u taara urgence de la quoi a caman taara urgence de la hali bi sɔrɔmu bɛ dɔw la n y'a faamuya hali bi o bɛ ka dɔw digidigi o bɛ ka dɔw mase Ibrahim ka discours kalannen diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko jɔnw don k'o tɛ afirikɛnw ka baara la o bɛ faransi ni ameriki de ka baara la k'o ka essaye ka bɔ jɔnya la caman kirinna dɛ parce que a y'u sɔnkolon fɔ a y'u jogo fɔ o tɛ fɛ u jogo ka fɔ caman bɛ dɔgɔtɔrɔso la dɛ bilahi doliparani bɛ ka di dɔw ma doliparani bɛ ka di dɔw ma ka bon hakili ma a dɔw ma se ka kɛ mɔgɔ ye tuguni u tɛ fɛ u sɔn ka fɔ mɛ ala ka hinɛ u la k'aw dayɔrɔ sumaya Ibrahim Traoré population bɛɛ kɛr'i fɛ tuguni africain bɛɛ kɛr'i fɛ tuguni dɔ farala sondasi kan dɔ farala kanu kan dɔ farala jolimanciya kan Ibrahim Traoré nin t'a kɛ cogo ye a n'a kɔrɔkɛ yanni u ka taa kuma kɛnɛ kan Ibrahim Traoré taara kɔrɔkɛ fɛ Asimi an kan ka mun de fɔ mun de kan ka kɛ e kan ka jumɛn fɔ ne kan ka jumɛn fɔ Asimi ko ale b'a daminɛ ni développement ye an ka wari n'an ka fɛn bɛɛ bɛ se ka k'an ta ye cogo min na k'ale bɛ taa ni o sira ye Ibrahim Traoré cɛkɔrɔba jugu minnu bɛ Afrique kunna e k'olu can u bɛnna nin de kan Asimi taara an bɛ se k'an ka banque sɔrɔ an yɛrɛ c'est que an ka banque bɛ se ka k'an yɛrɛ ta ye cogo min na Asimi o kuma ta u ka go tubabuw ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Ibrahim Traoré fana tubabuw ninnu ka baara kɛ den mun bɛ anw bolo ye jɔn minnu b'an bolo ye Ibrahim Traoré fana y'i jɔ ni o ye Asimi y'i jɔ ni faw ye Ibrahim Traoré y'i jɔ ni denw ye Faransi ni Ameriki o de ye Macky Sall ninnu ni tɔ ninnu faw ye Asimi taara fa ninnu can Ameriki ni Faransi Ibrahim Traoré ye denmisɛn ninnu can u ka gouverneur ninnu baara kɛra nin cogo de la o n'i ye dɔw ye Asimi ka discours ɲɛna kojugu Ibrahim Traoré ka discours ɲɛna kojugu Ibrahim Traoré bɛ fɛn fɛn kɛ Asimi de b'a dɔn a t'a kɔnɔ Ibrahim Traoré bɛ fɛn fɛn kɛ Asimi de b'a sɛbɛn ka d'a ma a sɛbɛn nin cogo la a fɔ nin cogo la a sɛbɛn nin cogo la taa nin de fɔ Asimi o de kɛ ne bɛ faw gosi e bɛ denw gosi Ameriki ni Faransi olu ye faw ye Macky Sall n'a tɔɲɔgɔnw olu ye denw ye Asimi y'a daminɛ faw la Ibrahim Traoré ye denmisɛnninw gosi o de la baara ninnu a bɛnna fo k'a fɔ k'a bɛnna ɲɛna fana an bɛ nin président fila fo o b'a jɔ fana ayiwa a bɛ ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔra ka ban yɛrɛ a jɔra fana Ibrahim Traoré ka da nin sira bila dɛ africain bɛɛ kɛr'i fɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na CEDEAO an ɲɛ bɛ jugu sago ninnu na tuguni depuis ala ka ninnu da o bɛ nin cogo de la CEDEAO depuis ala ka CEDEAO da o bɛ nin cogo de la u dalakan tɛ ci ka ci wa nafa t'u la barika t'u la u tɛ se ka ko dilan Afrique population si tɛ yen n'o bɛ CEDEAO fɛ a tɛ yen Afrique population si tɛ yen CEDEAO nɛgɛ bɛ min na a tɛ yen maa si tɛ ninnu fɛ u b'u kelen na komi gɔn kelen na bila a nin barika bannen ninnu i y'a faamuya b'a la IBK bɔlen o y'a fɔ Asimi ninnu ye k'o ka IBK bila sans délai IBK ma bila o IBK Asimi ninnu ye coup d'état kɛ IBK la waati min na nin CEDEAO kelen in de n'a panpan na anw da la k'u ka IBK bila sans délai IBK ma bila o i y'a faamuya o la Macron yɛrɛ nana cɛsiri putisi de i y'a faamuya b'a la pititi patata k'an ka ɲɛmɔgɔw dɔgɔya ka fɛn bɛɛ f'u ma an nana bandaw fana bɔ yen CEDEAO nana panpan na tuguni k'an ka bandaw bila n'an ma bandaw bila olu bɛna interview kɛ Mali kɔnɔ olu bɛna Asimi bɔ yen u bɛna Asimi minɛ
Asimi ma kɔfila u la a ma hara ci ka k'u la a ma da don u da la u kulela ka sɛgɛn ka taa ni ka segin baden kɛ Mali kɔnɔ mun bɔra la Asimi b'a nɔ na foyi Makɔrɔniya ka samara don tuguni ka Asimi nɛni ka Sogɛli nɛni ka bɛɛ dɔgɔya fɛn bɔra a la wa pa paga ma bɔ a la o b'a yira ko wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ Ibrahim Traoré nana Burkina comment ça s'appelle cɛ tɔgɔ Kabouré gɛnna ka bɔ Burkina Kabouré Dambiba nana segin o nɔ na Français kule sugu bɛɛ kɛ CEDEAO ye kule sugu bɛɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ o bɛ Burkina a ye Kabouré segin a nɔ la sisan ni Kabouré ma segin a nɔ la an bɛna Burkina ci an bɛna Burkina jeni o m'o kɛ an tora o la Dambiba kɛra juguw sago ye an ye Dambiba fana bɔ yen i y'a faamuya b'a la ka Ibrahim Traoré bila yen o ye fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni ye tuguni mun bɔra la foyi o de la ni ne ye mɔgɔw ye k'o bɛ siran CEDEAO ka communiqué ne bɛ yɛlɛ u la de mɔgɔ si kana siran CEDEAO ye ala y'u barika ban pewu i y'a faamuya b'a la k'u kɛ juguw sago ye min ye Faransi fana ye ala y'u barika ban pewu k'u kɛ juguw sago ye Ameriki k'u barika ban k'u kɛ juguw sago ye ninnu si tɛ se ka ci ka ci barika kisɛ kelen tɛ ninnu na a y'u to yen u ta tɔ kɛra kuma mugu de ye kuma kɔfɛ foyi tɛ yen an ye Dambiba bɔ yen ka Ibrahim Traoré bila yen o nana potisi dɛ la zanti dɛ petiti patata olu tɛ jɛ ni coup d'état ye nin bɛɛ kɛra aw ɲɛna o ne yɛrɛ t'a dɔn anw bɛ ɲinɛ kun min na walima an bɛ siran kun min na kɔ nin bɛɛ kɛra hali a ma mɛn o ye kuma sugu bɛɛ fɔ Asimi ma Ibrahim Traoré nana o ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ma mais a tɛ nin ye yan n'i ka population b'i kɔ foyi tɛ se i la n'i ka population b'i fɛ foyi t'i sɔrɔ n bɛ nin fɔ don o don a tɛ don tulo kɔnɔ Mamadu Doumbouya nana o y'o kɛlɛ ka koma sugu bɛɛ fɔ Mamadu Doumbouya ko min ye CEDEAO ye n'u sen donna Burkina k'a b'u sen tigɛ Mamadu Doumbouya ye nin fɔ yan ni CEDEAO sen donna Burkina Guinée ni CEDEAO sen donna Guinée k'a b'u sen tigɛ o sera Guinée ya o ma se o o ma se Niger fana ta nana kɛ k'olu bɛ mɔgɔ kura ninnu b'o place la sɔrɔdasiw minnu ye Bazoum bɔ yen ko Bazoum ka bila sisan dɛ ni Bazoum ma bila olu bɛ taa Nizɛri ci olu b'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa Faransi fana bɛ panpan na ne bɛ min fɔ n balimaw ye mɔgɔ minnu ka fɛgɛn les gens qui sont fragiles mɔgɔ minnu ka nɔgɔ aw bɛɛ k'aw hakili sigi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ foyi tɛ nin ko in kɔfɛ ni jamana kɔnɔdenw tun tɛ Bazoum ka tagali fɛ Faransi bɛ se ka ko bɔ a la walima CEDEAO bɛ se ka ko bɔ a la mais Bazoum ka tagali bɛnna Afiriki ma Niger tɛ dɛ Bazoum ka tagali bɛnna Afiriki ma wa pa paga tɛ bɔ a la wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ bɛɛ k'i hakili sigi komi Mirana mɔden Faransi o kɛra komi denmisɛnnin san 2 CEDEAO o kɛra komi denmisɛnnin kalo 7 fɛn kɛra a la fɛn ma k'a la a bɛ kasi olu bɛ sira min kan Afiriki bɛɛ b'a dɔn ko jɔndenw don o tɛ yen anw ka hɛrɛ kama o tɛ yen anw kama Africain bɛɛ y'u bila population bɛɛ y'u bila o tɛ se ka ci ka ci wa tagalen ɲɛfɛ fɛn bɛ yɛlɛ CEDEAO la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ parce que quand on va se réveiller ça va faire mal billahi ni an kununen min filɛ nin ye CEDEAO b'a bila diyagoya fura t'a la parce que olu bɛ Africains de ka ɲɛmɔgɔya la u bɛ population de ka ci la ni population t'aw fɛ aw bɛ taa min a bɛ taa kun fara kogo kɔrɔ a bɛɛ k'i hakili sigi CEDEAO ka communiqué ni kɔnɔ k'u bɛɛ de ye kelen ye CEDEAO ka communiqué n'u ka kuma a bɛ komi ni wulu taara i jɔ sugu la ka kule a tɛ sugu jɔ bali cogo min na CEDEAO bɛ ten de barika t'u la barika banna nafa t'u la depuis ala k'u da u bɛ nin jugusago denya de la maa o maa bɛ ka Faransi dɛmɛ bi e tɛ don ta la maa o maa bɛ Amérique ka baara la a tɛ passé Afrique tuguni parce que Africain bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la u nana kule Niger fana ko bɛ Niger ci mɔgɔ caman panikelen don CEDEAO ko k'u b'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa CEDEAO kana dan k'u ka sɔrɔdasiw bila dɛ hali n'u y'u ba n'u fa bila ka taa foyi tɛ yen parce que Niger population b'u ka fanga fɛ u kana dan k'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa o k'u woloba yɛrɛ bila ka taa foyi tɛ yen Ras Bala yɛrɛ de filɛ ka fɔ aw ye mɔgɔ si kana panike Asimi ta kɛra Mali ta kɛra mun kuma de bɛ CEDEAO ma min fɔ nin kɛra bɛɛ ɲɛna mais mun de bɔra la foyi an ye Buwabo u nana kule la zanti dɛ
i y'a faamuya b'a la putisi dɛ coup d'état kɛlaw dɛ démocratie ma sɔnna dɛ CEDEAO ye kuma sugu bɛɛ fɔ CEDEAO dɛsɛra faransi nan'i jɔ Macron ye kuma sugu bɛɛ fɔ a dɛsɛra Ibrahim Traoré nana o ye kuma sugu bɛɛ fɔ foyi ma bɔ a la Mamadou Doumbouya Guinée o ye kuma sugu bɛɛ fɔ foyi ma bɔ a la Niger fana ta c'est la même chose parce que n'i b'olu ka intérêt tigɛ yɔrɔ o bɛ couler de fɔlɔ u dun b'a dɔn k'u se k'u t'a la o bɛ sira min fana ka tiɲɛ ta a tɛ laban u b'a dɔn k'o bɛ sira min kan ko nkalon don a tɛ laban Afiriki kununa de aw y'u to u ka couler mɔgɔ si kana paniquer mɔgɔ si ja kana tigɛ mɔgɔ min ye ne ɲininka kunu Paris mɔgɔ min ye ne ɲininka dugu kɔnɔ u bɛna taa bin Niger kan u ko k'u bɛna Niger kɛlɛ o tɛ se n'u k'u bɛ Niger kɛlɛ Mali bɛ Niger dɛmɛ Burkina bɛ Niger dɛmɛ Guinée bɛ Niger dɛmɛ Mali kelen bɛ se ka CEDEAO dugu bɛɛ jeni Mali kelen bɛ se ka CEDEAO dugu bɛɛ ci o tɛ se hali ni ye kelen dɔ bila u k'u kɔrɔ o t'a kɔrɔbɔ hali kelen n'i y'a bila u k'u kɔrɔ o tɛ se n'u ko ko mɔgɔ minnu ye Bazoum bɔ yen bi ko b'o Bazoum lasegin fanga la o bɛ Niger population bɛɛ de faga parce que hali wulu tɛ Bazoum fɛ hali Niger wulu a tɛ Bazoum fɛ parce que Bazoum ye terroriste de ye Bazoum ye i bɛ terroriste min yɛrɛ dɔn dɛ Bazoum ye terroriste de ye jɔn bɛ k'i fagabaga fɛ jɔn bɛ k'i tɔɲɔbaga fɛ personne a ka fɔ aw ye dɔrɔn aw y'aw hakili sigi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ foyi tɛ yen u ye nin ɲɔgɔn kɛ Mali la a ma marché parce que population b'u ka ɲɛmɔgɔ fɛ u ye nin ɲɔgɔn kɛ Burkina a ma marché parce que jamana kɔnɔdenw b'u ka ɲɛmɔgɔ fɛ u ye nin ɲɔgɔn kɛ Guinée a ma marché turu bɛ Niger de la bi mɔgɔ si kana siran foyi tɛ Niger sɔrɔ Niger ka bɛɛ bɛ nin fanga kura in fɛ mɔgɔ minnu ye Bazoum bɔ yen Niger ka bɛɛ ka soutien bɛ olu ye parce que o ye tɔɔrɔ de ta ka bɔ Niger kunna o ye Niger bɔ jɔnya de la o ye Niger bɔ jugusagoya de la o ye terroriste de ta ka bɔ Niger kunna segin cogo t'o la segin cogo t'a la a y'u to yen n'u sɛgɛnna u b'u makun o bɛ komi denmisɛnnin tiɲɛnen faransi ni CEDEAO mɔgɔw o bɛ komi denmisɛnnin tiɲɛnen olu ye o ye u bɛ kule de la mɛ kule in kɔfɛ foyi tɛ yen u ye o ye u bɛ kasi la kasi in kɔfɛ foyi tɛ yen bɛɛ k'i hakili sigi ko ɲɔgɔn yirana mɔden ninnu kɛra barika bannendenw de ye u ɲɔgɔn barika bannendenw ma wolo diɲɛ kɔnɔ tellement que kafiriw don tellement que mɔgɔ juguw don tellement que hasidiw don tellement que bingalikɛlaw don zonw don ala y'u kɔ jeni k'u ɲɛ jeni barika kisɛ kelen t'o la tuguni barika kisɛ kelen a tɛ faransi la a tɛ ameriki la kuma ma se CEDEAO ma ninnu bɛɛ kɛra barika bannendenw de u dan ye kuma de kuma kɔfɛ foyi tɛ yen faransi population y'a faamuya k'a fɔ ka politiki ko blague tuer don faransi population y'a faamuya bi u ka politiki de bɛ ka afiriki faga amerikɛnw ka population y'a faamuya bi ameriki ka politiki de bɛ ka afirikɛnw faga afiriki population y'a faamuya bi ko irisi ka politiki de ka ɲi afiriki ma afiriki population y'a faamuya bi comment ça s'appelle Bazoum ninnu Macky Sall ninnu u ka politiki bɛ afiriki de ci ka afiriki minɛ k'a di juguw ma nin ye anw kununen de foyi tɛ se k'a lajɔ a b'u to yen n'u falen don ba sinji la u ka taa Niger président ninnu bɔ yen mɔgɔ minnu bɛ transition kunna bi n'u falen b'u ba sinji la u ka taa Bazoum lasegin palais la yen foyi tɛ yen Ras Bala yɛrɛ de filɛ nin ye analyse tɛ min kɔfɛ o de fɔlen filɛ aw ye parce que mɔgɔ caman bɛ ɲina anw fana bɛ yan de ka mɔgɔw lakodɔn mɔgɔ caman de bɛ ɲina Mali ta kɛra an kɔrɔ yan mun kuma bɛ yen o ma min fɔ mun nɛni bɛ yen o ma min fɔ mun kuma jugu bɛ yen o ma min fɔ Mali ta ma tɛmɛ yan o sera ka mun bɔ a la Burkina ta mun kuma jugu bɛ yen o ma min fɔ mun nɛni bɛ yen o ma min fɔ Ibrahim Traoré tɛ ne palais la hali bi yan Mamadou Doumbouya pareil turu bɛ Niger de la c'est normal ni kɔngɔ bɛ denmisɛnnin la n'i taara dumuni sigi a kɔrɔ a bɛna tɛgɛ don minɛn kɔnɔ i ye dumuni ta ka bɔ a kɔrɔ c'est normal a bɛ kasi n'i taara nɔnɔ kɛ bibɔrɔn la denmisɛnnin kɔngɔ b'a la a mago bɛ nɔnɔ la a bɛ fɛ ka nɔnɔ min ka taa nɔnɔ kɛ bibɔrɔn na ka na yira denmisɛnnin la ka na yira bebedennin na nɔnɔ filɛ nin ye i bɛ fɛ ka don a da kɔnɔ i tilala ka a bali nɔnɔ minni na a bɛ kasi de o bɛ balo anw sogo de la o bɛ balo anw joli de la
u ka hɛrɛ bɛ bɔ anw de bolo hɛrɛ in tigɛtɔ la don c'est normal u bɛ kule kule in kɔfɛ u tɛ se ka ci ka ci kule in kɔfɛ nafa t'u la u barika banna n'u k'u bɛ bin anw kan bi on est déterminé u b'an bɛɛ de faga ka sɔrɔ k'an ka jamana ta sinon an tɛ sigi k'u lajɛ dɛ wa an tɛ jɔ k'u lajɛ u b'an bɛɛ de faga wa afiriki bɛɛ bɛ kan kelen fɔ bi afiriki bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi afirikɛn bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn bi an bɛ juguw dɔn bi mɔgɔ minnu y'an jugu ye mɔgɔ minnu y'an fagabaga ye mɔgɔ minnu ye tɔɔrɔ lase anw ma an b'u dɔn bi baara banna pewu n'i ye jugu dɔn i bɛ se k'a kunbɛn n'i ye jugu dɔn i b'a minɛ ka ɲa n'i ye jugu dɔn i bɛ hakili to a la an b'an jugu dɔn an jugu tɛ se ka dimi don an na tuguni nin y'a bannen de ye wolo bɛ kule sugu bɛ jɔ a CEDEAO k'u ka misɛn CEDEAO barika banna CEDEAO tɛ se ka ci ka ci a ye CEDEAO to yen u ka panpan komi tɛnɛni bientôt u bɛna taa bila tulu kalaman kɔnɔ an b'u ta k'u ɲimi fura t'a la CEDEAO tɛ se ka ci ka ci Mali kɔnɔ n ye n kali Ala la nafa foyi tɛ CEDEAO la barika bannen den ma tɛmɛ u kan olu bɛ gouverneuriya min na olu bɛ tubabuw ka baara min na afirikɛn bɛɛ ɲɛ b'a la wa a man di afirikɛn si ye afirikɛn bɛɛ bɛ fɛ u ka bɔ jɔndenya de kɔnɔ k'u to nin sira kan population tɛ k'u fɛ population dun mana ban i la o ye kɛlen jugu sago ye bɛɛ k'i hakili sigi Niger nin ye Niger tagalen de ye pewu nin ye Niger kɛlen Mali ɲɔgɔn ye nin ye Niger kɛlen Burkina ɲɔgɔn ye nin ye Niger kɛlen ye Guinée ɲɔgɔn ye Ousmane Senko an bɛ k'o fana kɔnɔ o kan na n'o nana o y'a dafalen ye ni Ousmane Senko nana o y'a ko bannen pewu ni Afiriki jɔlen de ye wa foyi t'an lasegin kɔfɛ fo an da jɔli ma foyi t'a to n'an bɛ bɔ nin sira in kan nin de ye tiɲɛ ye an kununa an ye tiɲɛ ye wa foyi t'a to n'an bɛ tiɲɛ bila i ka bonya ko tɛ foyi i b'i ku tile fali sanfɛ de i bɛ kɛ komi Putini ɲɔgɔn partenariat gagnant gagnant n'o kɛra an b'i bonya mais kan'i da biri an joli la ça suffit voilà nin de tun do k'aw hakili lajigin mɔgɔ si kana siran foyi tɛ yen walahi sɔrɔdasi tɛ CEDEAO bolo kuma ma se olu u k'olu bila u ka taa fɛn la ye u ka taa Niger sɔrɔdasi tɛ CEDEAO bolo kuma ma se u k'u ka sɔrɔdasiw bila u ka taa Niger transport mɔgɔw bɔ yen sɔrɔdasi tɛ CEDEAO bolo bilahi parce que kun jumɛn na CEDEAO jamana fɛn fɛn bɛ yen bi bi in na u ka sɔrɔdasiw ni population de ka surun ka tɛmɛ u ka ɲɛmɔgɔw kan a ye nin sɛbɛn aw ka bila ye CEDEAO jamana fɛn fɛn bɛ yen bi bi in na u ka sɔrɔdasiw ni jamana kɔnɔdenw ka laɲini de ka surun ka tɛmɛ u ka président kan CEDEAO jamanaw mana fɔ bi bi in na k'u ka sɔrɔdasiw ka taa Niger u ka sɔrɔdasiw tɛ taa parce que u ka sɔrɔdasiw ɲɛ bɛ tiɲɛ la u ka sɔrɔdasiw ye nouvelle génération de sɔrɔdasiw minnu bɛ CEDEAO bolo a bɛɛ tɛ CEDEAO fɛ bi a CEDEAO bɛ sira min kan o t'a fɛ bi mais ko na cogo do ko na cogo do sinon CEDEAO présidence tɛ yen n'u ka sɔrɔdasiw b'u fɛ CEDEAO présidence tɛ yen n'u ka sɔrɔdasiw b'u fɛ CEDEAO tɛ se ka ci ka ci o tɛ se ka foyi kɛ Niger la n'u ko k'u b'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa intervenir Niger de o tɛ sɔn sɔrɔdasiw b'a dɔn Niger bɛ tiɲɛ de kan sɔrɔdasiw b'a dɔn ko Bazoum tun ye mɔgɔ fagala de ye CEDEAO sɔrɔdasiw b'o dɔn CEDEAO sɔrɔdasiw b'a dɔn CEDEAO bɛ sira min kan o bɛ Faransi de ka baara la o bɛ jɔnya de kɔnɔ o man di afirikɛn si ye tuguni afirikɛn si tɛ fɛ ka kɛ wulu ye ka tugu mɔgɔw kɔ sɔrɔdasi tɛ CEDEAO bolo sa CEDEAO ta ye kuma mugu de n'o y'u ka dulɔ min u bɛ t'u ka ɲɔgɔn ye kɛ u bɛ gitari ta u b'o fɔ u bɛ dɔn kɛ lagasa min filɛ Nizeriya kun na bi lagasa ye min sigilen bɛ sunɔgɔ min sigilen bɛ bo kɛ min sigilen y'a faamuya b'a la a bɛ kuma a yɛrɛ ma lagasa min filɛ Nizeriya kun na bi e ni Ala na kɛ olu bɛ se ka ci ka ci i ma ye n'u tora ɲɔgɔn ye u yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn ka jaliba ye dɔ bɛ gitari ta dɔ bɛ dɔnkili ta dɔ bɛ dɔn kɛ dɔ bɛ nin kɛ CEDEAO ta tɔ kɛra o de ye pewu u yɛrɛ b'a dɔn ni u ka sɔrɔdasiw tɛ hakilina na u n'u ka population tɛ hakilina na u bɛ baara min na Faransi ka baara don afirikɛn si t'o fɛ tuguni CEDEAO bɛ nin kalama mais u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ jɔnya de la i y'a faamuya o la u julankolon bɛ Faransɛw bolo u julankolon bɛ Amerikɛnw bolo u ye faso nafolo min détourné a preuve bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu bolo u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ jɔnya de la ni Faransi b'i kɛ président o b'a sɔrɔ u tilal'i la pewu k'i mago sa o bɛ sɔrɔ k'i ta ka t'i bila jamana dɔ kun na e bɛ kɛ maa mugu ye o jamana kun na i tɛ se k'i ka jamana intérêt défend
i bɛ faransi de ka intérêt défend CEDEAO mɔgɔw barika t'o olu la voilà k'o fɔ bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye union africaine ye olu tun bɛ fɛ ka taa mali kɔnɔ Asimi ko cɛ o cɛ sen mana cu mali kɔnɔ k'a b'i sen tigɛ nin t'a kɛcogo ye Asimi ne y'o de fɔ n ko CEDEAO union africaine a k'olu bisimilali dabila temps perdu de quoi hali an bɛ ji min soli ka d'u ma a ji bɛ mago ɲɛ fantan dɔ ye union africaine mana ta yen comment ça s'appelle CEDEAO mana ta yen an b'an ka baaraw bila k'an ka ciw bila k'an ka nafolo perdu o bɛ hɛrɛ lase africain caman de ma Asimi ninnu y'a faamuya bi ko ninnu ye jɔndenw de ye barika tɛ ninnu na u bɛ taa ni ka segin fɛn fɛn la mali kɔnɔ nafa t'a si la union africaine bɛ si ka taa yen ka tilen ka taa yen a bɛ wolo mun de la ka mali lasegin kɔfɛ parce que hali an bɛ ji min d'u ma u n'a man kan an bɛ ji min soli ka d'u ma u n'a man kan an bɛ dumuni min d'u ma n'i y'a di garibuw ma sirada la olu na duwawu k'i ye olu na kɔntan Asimi ko k'u sen kana don mali kɔnɔ parce que o tɛ yen afirikɛnw kama o bɛ faransi de kama o bɛ taa ni ka segin fɛn fɛn na nafa t'a si la o kana se olu ka jamana kɔnɔ Asimi Ibrahim Traoré min ye union africaine ye k'u sen kana don mali kɔnɔ an bɛ jigitugu masa fo n'ale tun ma na a tɛ dilan n'a tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ n'a tun ma na a tɛ jɔ n'a tun ma na mali tɛ se ka danbe kɔnɔ n'a tun ma na afiriki tɛ kunna wolo jigitugu masa den sarama ni muso ɲuman den a ko ni union africaine k'u sen tɛ don mali kɔnɔ bi u sen tɛ don mali kɔnɔ sini u ka tan tɛ olu bolo tuguni olu bɛ sɛbɛ ko de la olu tɛ manamana ko la jigitugu masa Asimi Goïta ale de ye nin fɔ union africaine ma parce que union africaine u ɲɔgɔn ba taara denma wolo dugukolo kɔ kan u ɲɔgɔn jugu sago denma wolo dugukolo kɔ kan u ɲɔgɔn faden sago denma wolo dugukolo kɔ kan union africaine u tun kan ka dusu de ta union européenne bɛ cogo min na i y'a faamuya b'a la k'olu ladege afiriki kɔnɔ afiriki bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ cogo min na union européenne filɛ nin i tɛ ninnu si ye ɲɔgɔn na u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ u bɛɛ ka intérêt ye kelen ye u bɛɛ ka so jɔ cogo u ka siraw u ka fɛn bɛɛ u ka hɛrɛ a bɛɛ kelen ye union européenne pourquoi union africaine bɛ afiriki minɛ ka di européenw ma jugu sago denya don o tan tɛ anw bolo tuguni k'anw ka baara bila k'an ka ci bila ka aw kunbɛn o tan tɛ anw bolo tuguni a y'an ka jamana to an bolo sinon an b'aw bɛɛ woloden tigɛ a bɛ an bonya walima an b'aw bɛɛ ku tigɛ parce que aw ye faden sago de aw ye bataradenw de aw ye jɔndenw de aw ye juguw sago de union africaine ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ na Europe kɔnɔ a bɛɛ bɛ taa Amérique aw b'olu ye ka ɲɔgɔn labila aw b'olu ye ka bin ɲɔgɔn kan aw b'olu ye ka ɲɔgɔn mago sa olu bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛɛ ka hɛrɛ ye kelen ye mais pour que nin jugu sago ninnu tɛ réveiller ten sa u ka Europe ladege u ka Amérique ladege hali bi aw de b'a la ko a b'anw sen minɛ k'an di jugu ma an sen tɛ minɛ tuguni hali o kumakan duman t'a fɔ an sen tɛ minɛ an da tɛ minɛ an kunkolo tɛ ci foyi ni min y'a ku tile fali sanfɛ jamana kɔnɔdenw i b'u y'i kɔfɛ ni min kɛra jugu sago ye an b'an sen fili kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile kuma fa n'a ba filɛ ninnu ye jugu sago denw de u tɛ yen anw kama u bɛ faransi de kama u bɛ taa ni ka segin fɛn fɛn na walasa u bɛ se k'anw minɛ k'an di jugu ma cogo min na u b'o baara dɔrɔn de la afiriki ka hɛrɛ ɲini sabu afiriki ka hɛrɛ kisɛ kelen t'a la union africaine wo i y'a faamuya b'a la CEDEAO wo o bɛ baara fɛn fɛn na o ye de ka anw minɛ tuguni ka an di an juguw ma u ka taa ni ka segin n'u ka wulikajɔ bɛɛ ye nin de an y'o de faamuya an mago tɛ CEDEAO la union africaine u sira yɔrɔ na tile k'u kɔden pɛrɛn a fɛn fɛn sen mana don an ka jamana kɔnɔ an b'i minɛ ka t'i bila kasobonba la o cɛ t'i bolo min bɛ se k'i bɔ bolo la parce que afiriki taara déjà an bɛ sama kɔfɛ gomi t'an gosi an ni irisi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo satande bɛ an bolo i y'a faamuya b'a la alibatɔrɔsi bɛ an bolo i y'a faamuya b'a la sukoyi bɛ an bolo arafale bɛ an bolo blende a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ mali bolo bi putin y'a sugu bɛɛ di an ma ala ka barika don tiɲɛ la ala ka barika don tiɲɛ la min ye Asimi ye Asimi tun kan ka don mali kɔnɔ bi lundi putin ko non ko hali bi k'u ma tila ɲɔgɔn na dɛ ko ale tun bɛ fɛ Asimi ka kumabaw de bɔ a da kɔnɔ n bɛ nin fɛ n bɛ nin fɛ Asimi fana mɔgɔ min don ale bɛ maloya de mɔgɔ min don fana mɔgɔ c'est que
ale a yɛrɛ de bɛ fɛ ka baara kɛ quoi a yɛrɛ de bɛ fɛ ka baara a tɛ nin fɛ quoi a di yan Asimi t'o mɔgɔ ye quoi Poutine k'ale tun bɛ fɛ Asimi ka min fɔ ko Asimi m'o fɔ ko Asimi ka temps ta dɔɔni k'u ka ɲɛnajɛ dɔ bɛ kɛ comment ça s'appelle Irisi ka 22 septembre comme anw ta bɛ cogo min na 14 juillet bɛ français ya cogo min na u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don o fɛti bɛ na kɛ ko Asimi tɛ bɔ o kɔrɔ Asimi b'o fɛti kɔnɔ n'o fɛti kɛra Asimi ɲɛna n'a ye satanden ye ka sumarɛw ye sumarɛ minnu bɛ boli ji dugu ma kɛlɛkɛminɛn jugubaw ye n'o kɛra Asimi na a da Asimi na kuma kɔ n bɛ nin fɛ nin ɲɔgɔn ka di n ye Poutine mɛ a bɛɛ fɛ Afiriki ka jɔ de Asimi tun kan ka na bi a ko Asimi tɛ na u ka fɛti min bɛ kɛ Asimi ka kɔnɔ n'o kɛra Asimi bɛna fɛnbaw de ye fɛnbaw Asimi bɛna dusukura ta tuguni Asimi bɛna cɛsiri tuguni Asimi bɛna Vladimir Poutine ladege tuguni Poutine ko k'i tɛ taa a bɛ kɛ ye masakɛ bɛɛ seginna mɛ a ko Asimi i bɛ to yen fɛti in bɛ k'i ɲɛna quoi i bɛna dɔ Irisi ye min ye an bɛna bɛɛ yir'i la quoi ayiwa Asimi bɛ k'a daminɛ bi ani Poutine bɛ Asimi ni Poutine bɛ fɔ fɛn fɛn nɔ ministre de comment ça s'appelle ministre de défense Asimi ni Poutine o ni ministre de défense o bɛ ka yala Irisi kɔnɔ bi u ka kɛlɛkɛminɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ka taa bɛɛ yira Asimi na Asimi nin kɛlɛkɛminɛn in filɛ nin bɛ se ka dugu ci ɛri kelen ɛri fila o de bɛ ka fɔ Asimi an bɛ waati min na komi bi Irisi jamana la u ka minɛn jugu bɛɛ bɛ ka yira Asimi na an bɛ waati min na komi bi nin kɛlɛkɛminɛn in filɛ nin Asimi nin de tɔgɔ ye ko RS Sarmant Satande cette année filanan o bɛ ka yira Asimi na sumarɛ min bɛ boli ji dugu ma o bɛ ka yira Asimi na i y'a faamuya ba avion minnu bɛ n'u ma deli ka bɔ kɛnɛma ni o avion ninnu bɛ se ka san kelen kɛ sanfɛ ji tɛ d'a ma to tɛ d'a ma dumuni tɛ d'a ma i y'a faamuya mɔgɔ t'a boli foyi mɛ a bɛ se ka tiɲɛni min k'a kan olu bɛɛ bɛ ka yira Asimi na bi Asimi bɛ ka don olu avion ninnu kɔnɔ nin waati in na a bɛ sanfɛ n'a yɛlɛnna sanfɛ a bɛ jigin kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka yira la ka a yira Asimi na Irisi yɛrɛ ye min ye Asimi bɛ an bɛ waati min na komi bi Asimi bɛ o de kɔnɔ sisan Poutine ko k'a tɛ bouger dɛ a bɛ to Irisi de kɔnɔ Irisi ye baara min kɛ a k'o ye ka tila ka dusu ta ka Irisi ladege a ko kɛlɛkɛminɛn ninnu a k'a bɔ a da kɔnɔ dɔrɔn n bɛ nin fɛ Poutine b'o fana d'a ma n'an bɛ taa an bɛ se ka Asimi fo ka Ibrahim Traoré fo i y'a faamuya mɔgɔ fɛn fɛn bɛ sira ɲuman kan bi an b'i fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ ka bɔ jɔnya la bi i ni anw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɛ jɔndenya o tɛ marché yan tuguni ka Asimi fo ka Ibrahim Traoré fo o taara ka Afiriki kunnawolo ka Afiriki segin a danbe kɔnɔ Asimi ka discours a bɛ komi n'i ye tubabuw da k'u kan tigɛ n'i ko i bɛ k'i yɛrɛ ye o man di tubabuw ye Asimi o de fɔ a ka discours kɔnɔ anw ka wariko dulonnen bɛ an juguw de bolo an ka wariko a dulonnen bɛ an juguw de bolo an bɛ fɛ k'an yɛrɛ ka wari dilan Asimi o de fɔ Poutine k'an bɛ don birisi la n'an dun donna birisi la an b'an ka banki dilan an yɛrɛ ye an b'an ka wari dilan an yɛrɛ ye o ka go tubabuw ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Ibrahim Traoré ko gouverneur minnu bɛ yen ka daminɛ Macky Sall ni fɛn ninnu k'u ka kɛ hɔrɔn ye ten sa k'u ka Afiriki ka intérêt défend ka to Faransi kɔ komi wulu na k'o tɛ laban Asimi ye faw cancan Ibrahim Traoré denw cancan Macky Sall ninnu fa ye Faransi ni Amérique de ye Asimi jiginna olu kan olu ta bɛ se ka tiɲɛ cogo min na i y'a faamuya olu ka intérêt bɛ se ka dɔgɔ cogo min na u mago bɛ se ka sa cogo min na u valeur bɛ se ka ban cogo min na Asimi o discours de kalan Irisi n'i bɛ fɛ ka tubabuw mago sa i bɛ Afiriki de b'o bolo fɔlɔ i bɛ Afiriki de ka wari dilan ni Afirikɛnw y'u ka wari sɔrɔ u yɛrɛ ye euro barika bɛ bin dolari barika bɛ bin ni ninnu de barika binna dɔrɔn o ye Amérique ni Faransi kɛlen ɲuguntan fɛn ye o y'u kɛlen ye samiyɛbo ye Asimi o discours de kalan an bɛ se ka bɔ ninnu bolo cogo min na n'an dun bɔra u bolo dɔrɔn o bɛ sa o bɛ kule fɛn fɛn na an nɔfɛ o tɛ fɛ an ka b'u bolo de Amérique bɛ taa ni ka segin fɛn fɛn na Faransi bɛ mankan fɛn fɛn na o bɛ fɛ an ka t'u bolo de u k'an joli min n'an dun bɔra u bolo o tɛ joli sɔrɔ k'a min o bɛ sa o de mankan bɛ sen na i ma ye Amérique yɛrɛ jɔlen bɛ terrain kan sisan ni ye sanction da Sadio Kamara kan dɛ ni ye sanction da nin kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ u k'an bagabaga an ka siran u ɲɛ ka to u kɔ o dun waati tɛmɛna o tile banna pewu Asimi ye discours min kalan nin ye an kɛlen ye an yɛrɛ ye nin y'an kɛlen k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an ka wari bɛna dilan i y'a faamuya b'a la Afiriki bɛna kɛ a yɛrɛ ye Kadafi tun bɛ nin sira de kan o ye Kadafi faga mɛ o tɛ se ka Asimi faga bi
Ibrahim Traoré fana u ka gouverneur bila u place la baara ɲana ala ka barika do tiɲɛ la wala an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛna ni image raw la ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ a ye nin lajɛ dɛ n'an bɛ taa an bɛ se nin ye Alu Ture de min tun bɛ CDR kɔnɔ Arasa ɲɔgɔn tɛ yen Arasa ye ala ye Arasa ye kira ye Arasa ye nin o de kɛra Sogɛli ka jeliba ye bi n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala ne y'a fɔ yan ko anw tɛ Sogɛli kɔ wariko la anw tɛ Sogɛli kɔ sanuko la Sogɛli ye Mali segin a danbe de kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ mɔgɔ si de tɛ se k'o sɔsɔ a taara discours min kalan Nations-Unies na o de kɛra ka Amérique lakari ka Faransi lakari k'u bɛɛ ta tiɲɛ discours in tilara ka africain bɛɛ lakunu ka Afrique kanu don africain bɛɛ la Sogɛli ka discours o de la an bɛ Sogɛli kɔ dɔw tun taara Faransi ka wari minɛ ka politiciens ka wari minɛ k'o bɛ Sogɛli mago sa n'olu mɔgɔ kelen ninnu y'a faamuya bi ka tila ka segin ka na bi ka Sogɛli tanu an b'a fɔ alhamdulilayi anw y'o de fɔ an bɛ tiɲɛ de kan an bɛ sira min kan ni nkalon tun don sisan an b'a sɔrɔ an tɛ se ka ko dilan mais i ma ye n'an donna kodenni na a bɛ kɛ koba ye n'an kɛra mɔgɔ min fɛ i bɛ kɛ sanu ye n'an kɛra mɔgɔ min fɛ i bɛ kɛ héros ye n'an kɛra mɔgɔ min fɛ i bɛ kɛ franc CFA ye franc CFA mana goya ye cogo cogo n'i y'a dalen duguma i b'a ta ten franc CFA ne ka 1 million ka bin kɔ sisan n'i y'a dalen i tɛ tɛmɛ la i b'a ta franc CFA a mana mangoya cogo cogo n ka ca a ko ka di mɔgɔw ye an ka Alu lamɛn Alu min tun bɛ ka Sogɛli nɛni Alu min tun bɛ CDR kɔnɔ n'a bɛ ka nin fanga in danbe bɔ a la o Alu kelen bɛ ka Sogɛli majamu bɛ a ka bon hakili ma o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ de ye ala ye bin cogo t'a la nkalon mana san 100 kɛ boli la tiɲɛ bɛ wuli sɔgɔmada kelen k'a minɛ nkalon mana ascenseur ta tiɲɛ bɛ escalier ta a bɛ s'a ɲɛ an ka Alu lamɛn ne ka kumakan bɛ ta kan Sogɛli ka le Sogɛlisme a doctrine wallahi a bɛ ancienne génération future kunna doctrine de don Sogɛlisme doctrine de don a kan ka ancienne génération future kunna o k'a dɔn a doctrine caractérisé bɛ ni mɔgɔ saba de cohérence dignité et droiture Sogɛli bɛɛ filɛ c'est à dire que n'i ko ko an ka kuma Sogɛli kan komi an m'a fɔ cogoya wallahi i n'a fɔ ne ka kasi c'est à dire que Sogɛli yɛrɛ tun bɛ ka ala deli kaba y'a ka kalanban fɛ a tun bɛ ka ala deli ala ka mun nɔgɔya o de nɔgɔyala ye c'est à dire que ale ka mɔgɔ sɔrɔ mun kana Mali ɲɛmɔgɔ la o k'i jɔ ale k'i jɔ kɔfɛ Sogɛli ka adversité nin ça fait plus de 140 ko mɔgɔ bɛ k'a ɲini a bɛ ka nin kɛlɛ min na 140 ko bɛ k'a ɲini k'a kɛlɛ k'a sila tun dɛsɛra a la on a à cela que l'homme invincible. Sogɛli était l'homme invincible. K'a daminɛ a tun bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana ye a tora jamana na bana y'a sɔrɔ a yɛrɛ y'a kɛ su ye yan kuma bɛɛ kɔnɔ a wulila ka n'i jɔ jamana k'a wulila ka n'i jɔ ka ko kɛ on a à da la l'invincible Sogɛli. Sogɛli le pratique et puis ce n'est pas le fait k'a bɛ ka nin kɛlɛba nin bɛɛ kɛ hali sa dɛ dɔw de bɛ a kɔ chaque fois a bɛ fɔ k'a bɛ taa hali bɛ k'a fɔ ko a ka mɔgɔ bɛ ka fɛnkɛ ko fɛn ka voté ko ni wuli kɛra ko premier ministre bɛna falen k'a bɛ taa hali sisan o kuma bɛ ka fɔ cɛ ɲɛ ninnu bɛɛ kɛra i ka wuyi mɔgɔ ninnu mana o de nɔfɛ an b'a lajɔ yan nin tun ye Alu Ture mankan de ye ni Arasa tɛ don min na min bɛ kuma renouveau la Arasa place la Sogɛli ye faso nafolo suɲɛ Sogɛli tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye Sogɛli ka gɛn ka bɔ yen Alu min tun b'o fɔ kunun o Alu de sigilen filɛ ka Sogɛli majamu an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin ne y'o de fɔ anw bɛ tiɲɛ de kan ni ma ɲi anw tɛ k'i fɛ n'i ye juguw sago ye bilayi tɔgɔ tɛ bɔ anw da kɔnɔ anw bɛ sira min ka tiɲɛ don sɔsɔ cogo t'a la Alu ye Sogɛli kɛlɛ kunun hali a tɛ san 1 bɔ o Alu kelen de filɛ nin ko Sogɛli ɲɔgɔn mana diɲɛ kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ anw bɛ tiɲɛ de kan Arasa n'a dɛmɛbagaw kuma fɛn fɛn bɛ b'u da kɔnɔ nkalonfin don juguya don wari ɲini don ta ɲini don o pɛrɛfu de filɛ nin Arasa ni a nɔfɛmɔgɔw kuma fɛn fɛn bɛ b'u da kɔnɔ nkalonfin ani juguya ni hasididenya ni wari ɲini ni ta ɲini ni Alu tun bɛ ka kuma fɔ nin fanga ma kunun a ka bon hakili ma o Alu kelen de filɛ nin ye ka Sogɛli kɛ kira ye ka Sogɛli kɛ ala ye ka Sogɛli kɛ fɛn bɛɛ ko Sogɛli ɲɔgɔn mana Mali kɔnɔ cohérence bɛ min
kuma fɛn fɛn bɛ bɔ ninnu da kɔnɔ ka ɲɛsin fanga in ma nkalonfin ani juguya ni taɲini u bɛ mɔgɔ dɔw de ka baara la o pɛrɛko de filɛ nin sɔsɔ cogo tɛ min na alu ka video bɛ yen n'a ye arasa remplacer dɔ tun bɛ fɔ Sogɛli ma n'a ye arasa remplacer ni arasa minɛna ka don kaso la nin de tun bɛ taa sigi arasa nɔ la ni arasa donna kaso la nin de bɛ sigi a place la walima ni arasa voyagera ni alu de tun bɛ sigi a place la arasa tɛ nin fanga in fɛ alu fana tun bɛ dɔ fɔ nin fanga ma n'o nana fanga in majamu bi an bɛ ala fɔ k'ala barikata n'an bɛ taa fana bɛ se tiɲɛ ye an bɛ tiɲɛ de k'anw ye tiɲɛtigiw de an ye nin fɔ yan dɛ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ ninnu da kɔnɔ kafiri dɛnya don a si ni tiɲɛ tɛ fan kelen fɛ wari de bɛ d'u ma a ye karisa nɛni wari de bɛ d'u ma a ye dɔ fɔ karisa ma preuve filɛ nin le porte parole de CEDEAO ni CEDEAO mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ dɔ de o de filɛ nin ko Sogɛli ka ɲi bi n'an bɛ taa an bɛ se ala ka tiɲɛ